Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Ne balma on est kuma depuis Osgero là. On a balma ke do Dambélé depuis Paris. Donc bien ame boka masala na hoye tuni ngo akilla jigi do anti senga anti nyine sabula ka daka kun wera tala ni malite. Donc o kama bien ame boka kuma on yere population on ni jamana amara bagaw an chebe togodi. On yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye an ka comportement na an kan ka mun de kɛ pour que kana ni changement ye parce que sisan an kuma o kuma an b'a fɔ président an b'a fɔ ministre an b'a fɔ député an b'a fɔ maire mais anw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye nin bɛɛ kɔnɔ ninnu tɛ baganw kunna u tɛ fɛn wɛrɛw kunna u bɛ adamadenw de kunna anw de y'u suganti anw de y'u bila yen donc an de ye président ta certes président fana ye ministre ta mais président yɛrɛ nana yira an na ni ministre ye min kɛ o bɛ président ka responsabilité de kɔnɔ mais ni anw ye ni député ni maire ye min kɛ o ye anw yɛrɛ nɔ ye parce que anw de y'olu fɛnɛ ta munna président y'a yira an na k'a fɔ ko ministre donc u mana faute minnu kɛ k'o ye ale nɔ ye mais ale de sago b'o la ministre min y'a diya ale de b'o ta ale de bɛ se ka dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw y'a yira an na k'a fɔ k'u ma content ni ministre kɔrɔ n b'o bila mais a y'o kɛ ka tila ka ministre masina ta tuguni donc an ma content kɔrɔ n y'a bila wa n y'a ta aw ko di o kuma ma surunna o tɛ ministre wɛrɛ o ye cɛman Ibɛri Kulubali ye ni o ye nkalon tigɛ maliyɛn bɛɛ ye ni o ye nkalon tigɛ président yɛrɛ ye n'o kɛra o gɛn sababu ye ka bɔ ministeriya la a bɛ san kelen bɔ sisan ou bien kalo damadɔ bɛɛ content na ko i bɛ ka vraiment a ye baara ɲuman kɛ nin ye o suma ko dugumajɛ kalo damadɔ nkalontigɛla min ye nkalon tigɛ président ye ka tila ka nkalon tigɛ jamana kɔnɔdenw ye o seginna ka na kɛ ministre ye tuguni an ko an ma fosi faamu o la depuis san'a ka k'a ye dɔgɔkun fila a y'a fɔ barodaw la k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko wa fana ale bɛ kɛ ministre ye tuguni jamana in kɔnɔ maa si seko t'o la donc o yɛrɛ b'a yira an na k'a fɔ jamana in a bɛ président bolo cogo min na a b'a marabagaw bolo cogo min na k'a fɔ ko kalalama tɛ bilen u bolo sabula nkalon kun ye maloya ko ye o tun tɛ an danbew fɛ o tun t'an ka kɛwalew fɛ o tɛ mɔgɔ sɛbɛ du kɔnɔ mɔgɔ sɛbɛ ka baara tɛ maa ɲɛnama yɛrɛ fana ka baara tɛ ni o nkalon tigɛra bɛɛ ɲɛna jamana kɔnɔden bɛɛ ɲɛna ka tila ka nkalon tigɛla gɛn ka tila k'a ta ka na sigi an dala tuguni maa si ma kumaw la k'a kɛ arajo la kuma ni temin gɛrɛn kumaw ye k'o ko bila ten aw bɛ fɛ cogo olu k'anw bonya o ye fɔlɔ ye an b'o o parenthèse datugu sisan anw population an fa an ba an kɔrɔ an dɔgɔ ne min yɛrɛ bɛ kuma la aw bɛɛ de don fɛn o fɛn tulo bɛ na an bɛɛ de don ninnu bɛ an kunna ninnu tɛ bɛrɛ ni sibɔn de la k'a fɔ an ɲɛna ka tɛmɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ anw de ka ca n'u ye anw de y'u sigi o baara la anw de fɛnɛ ye donc n'u ye fɛn kɛ n'a ma bɛn o bɛnnen bɛ anw de da k'a f'u ɲɛna nin ma ɲɛ a tɛ kɛ nin cogo la o ye anw ka devoir ye an ka devoir fɛnɛ ye mun ye tuguni an ka droit ɲini k'a dɔn maliyɛn dɛsɛra o de la ka droit ɲini k'a dɔn maliyɛn dɛsɛra o de la n b'a fɔ mɔgɔ fɛn fɛn cɛsirilen bɛ ka maliyɛnw kunnafoni k'u ka droit f'u ɲɛna an b'aw bɛɛ fo principalement an bɛ CDR fo o la u y'o baara ɲuman kɛ ka maliyɛnw na ɲɛ yɛlɛn k'u hakiliw dayɛlɛn ka u ɲɛsin faso baarali ma a tɔ tora jumɛn ye sisan an bɛ ɲɔgɔn dafa de donc maliyɛnw anw ta ye timinandiya ye hali bi o continuité de don an bɛ aw hakili lajigin sanga ani waati aw ka wuli k'a jɔ aw ka dɔn k'a fɔ ala tɛ jigin ka mɔgɔ si ka kɛlɛ k'i ye ala ko n'an tɔɲɔna an ka wuli ka an ka hakɛ ɲini maliyɛn de ko ayi ko ala filila ko donc ko ala de bɛ maliyɛn ka hakɛ ɲini ka d'a ma an ye jamana o jamana ye a si ma jɔ ni dabara ye a si ma jɔ k'an sigilen to an bɛ wuli de k'an ka hakɛ ɲini faamaw b'an bonya ala kama tɛ a bɛ to an ta la ala kama fɛnɛ tɛ kuma ma surunna plateforme an tɛ a banna mali ka na faransi an wulila k'an jɔ référendum contre la an m'a fɔ a bilara pewu mais an ɲɔngirila a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ mali yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ o b'a yira la k'a fɔ ko démocratie b'an bara o b'a yira k'a fɔ ko n'an wulila k'an jɔ ko faama se wɛrɛ t'a ye k'a bila anw de y'i ta ne ko i bɛ hɛrɛ ta k'anw sɛgɛrɛ n'an ko an tɛ e ka o hɛrɛ in fɛ i b'a bila ni kun wɛrɛ t'a la donc o ye leçon ye k'a yira maliyɛnw bɛɛ la k'a fɔ ko n'an wulila k'an jɔ président dɔrɔn tɛ
o be an ka mɛriw fɛnɛ concerné an ka commune na an ka quartier la kana se fo député ma o kuma masuru la ngo an ka tagabolo an ka comportement kan go de falen an ka te ani sugaro ani t-shirtu ani wakelen ni waflaw an ka jɛ olu kɔ ka an ka hɔrɔnya feere o kama minnu bɛ wari minɛ ka voter ka te minɛ ka sugaro minɛ député sigi ni maire sigiw la wallahi u jo bɛ aw la ni aw ka député n'a ye wari de di aw ma pour que k'aw ka voix san k'aw ka hɔrɔnyaw san k'aw danbew san pendant san 5 a dagalen tɛ aw ka kuma hali n'aw kumara ala yɛrɛ tɛ sɔn député ninnu k'aw kumakan mɛn parce que sarti de tɛmɛna aw n'u cɛ bɛnkan de tɛmɛna aw n'u cɛ parce que aw y'a yir'u la k'a fɔ aw tɛ hɔrɔn ye a y'a yir'u la k'a fɔ hadamadenya t'aw la a y'a yira aw la k'a fɔ aw ka sini ɲɛsigi aw mago foyi t'aw la 1000 2000 san 5 aw jɛra aw ka sini ɲɛsigi kɔ fo k'a fɔ aw ɲɛna o togo ninnu de la pour que aw ka se k'a faamu aw ka don aw hakili la sinon dɔgɔyama tɛ minnu y'o wari ninnu minɛ droit t'aw bolo ka kuma tuguni n'an k'an bɛ kuma hɔrɔnya yɛrɛ la droit t'aw bolo k'u lagosi sabula ka d'a kan u y'aw ka droit bɛɛ san a y'a bɛɛ d'u ma mais minnu dun ni olu ma sɔn k'u danbe feere olu ma sɔn k'u ka hɔrɔnya feere olu ma sɔn k'u ka hadamadenya feere olu bɛ se ka kuma minnu ko an tɛ te fɛ an tɛ sugaro fɛ an bɛ mɔgɔ ladiri de kɔ olu bɛ se ka kuma u bɛ se k'u disi gosi olu bɛ t'u ɲɛ jɔ maire ɲɛ la ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna u ɲɛ jɔ député ɲɛ la ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna bon o tiɲɛ ninnu de bɛ jamana jɔ parce que i tɛ nata la o kama Mamadou Sidibe n'a bɛ ɲarela ni Gololina je sais pas Bozola cɛ n bɛ kuma ale ma n b'a fo nin yɔrɔ in na yan nɔ vraiment a ye baara min kɛ cɛsiri baara don ni image ninnu n'i y'a ye vraiment a bɛ mɔgɔ dusukun a b'a kami kami sabula ka d'a kan an faw an baw an kɔrɔw an dɔgɔw an n'an musow olu de bɛ sugu la kɔlɔbɛ la taɲini na nafɛn feere ani butigi bɛ minnu bolo hali tabalini bɛ minnu bolo nin bɛɛ de bɛ salen sara bon ni salen ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya b'a la a fɔ ka d'a kan ko nin salen ninnu de kan ka taga kɛ k'an ka mairie quartier kɔnɔnaw dilan fossé b'o la siraba b'o la ɔkɔlisow b'o la ka kɛ ka olu dilan mais wari ninnu bɛ taa min moi je pense que don tɛmɛnenw na a fɔra maliyɛnw ɲɛna ko aw k'aw jilaja aw ka taa ka conseil communal minnu bɛ kɛ a bɛ toni kalo 3 o kalo 3 mairie kɔnɔ k'a jira k'a fɔ wari minnu sɔrɔla a wariw donna da minnu fɛ an ye nin ɔkɔliso masina dilan n'a ye an ye nin sugu masina dilan n'a ye an ye nin sira masina dilan n'a ye wari donna ta a bɔra tan tɔ denmisɛnninw aw kana se dɔwɛrɛ la aw kan ka se ka wuli ka taga mairie la ka t'aw sigi k'olu lajɛ k'a lamɛn u y'a fɔ k'a donna nin ɔkɔliso in na n'a sɔrɔ kun ko k'a donna Bozola ɔkɔliso la je pense que Sulemani sera le mieux placé min bɛ wuli ka taa lajɛ Bozola ɔkɔliso filɛ nin gardien bɛ yan directeur bɛ yan baara jumɛn de kɛra aw fɛ yan nɔ nin baara masina de kɛra nin kɛra mɔgɔw bɛ yen nɔ qui sont volontaires dans les quartiers experts bɛ yen a bɛ se ka na expertise ni fɛn kɛ joli donna nin ɲɔgɔnna la u bɛ na ni facture ni fɛnw ye n'u y'a dɔn k'u bɛ ka surveiller de près ko caman agissement caman bɛ yen nɔ u t'a kɛ bon n'o ma ɲɛ dun an bɛ se ka mun kɛ bi bi in na an bɛ donni min na wallahi hali bagan man ka taa ni ɔkɔliso ninnu kɔnɔ an ye image minnu ye an balimakɛ fɛ Sulemani Sidibe fɛ parce que direction yɛrɛ ni san nana f'olu yɛrɛ ka déplacer wo bɛ plafond na classe kɔnɔnaw kɛrɛfɛ tɛ cour kɔnɔna yɛrɛ an t'o n'en parlons même pas o kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ o kuma wari ninnu taara min o maire bɔra sanfɛ ka cun yan jɔn ye maire in choisi hey kuma dɔ la wajulukɛlaw bɛ kuma dɔ fɔ lɛgɛsɛ don dɛ tɔn ɲɛ don a tɛ komi wallahi jogo min bɛ jamana kɔnɔdenw na ala b'o président de d'a ma wa ala b'o ɲɛmɔgɔ de di aw ma bon mali ta kɛra o de ye bi namara papaga t'a la an bɛ cogo min na an jogo bɛ cogo min na o ɲɛmɔgɔ de dira a ma parce que an ko k'an bɛ marché ni te ni sugaro de ye an bɛ marché ni t-shirt de ye wa an bɛ marché ni warimisɛn de ye n'o ye 1000 2000 ye pendant san 5 1000 2000 i yɛrɛ b'a minɛ n'i ko i ka balo a ɲɛ yɛrɛ ma a tɛ tile 2 tɛmɛ i kun e bɛ san 5 ko o laminɛ la ka tila ka kulejalan daminɛ mɔgɔw da la k'aw hinɛ don mɔgɔw la ninnu bɛ e lamɛn cogo di hali ni n yɛrɛ d'o kɛ ne ye 1,000,000 de bɔ k'an ka campagne kɛ k'o tila aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye 1,000,000 sɔrɔ o kɔfɛ o ye ne ta de ye kɛ
mais ni million temps bon nako ko antika million temps fait on manga horonya de fait on be fait ibina mi kama kanga quartier la avancer o de ba on intéressé on go tiga warla e faade benana ne sigira kuna ne be kala ka fo warta ko dunya ni yo du ibo fono ni mero wardu be belato be kadoma obo to ko kelena o ka kam marabaga be bi anga la yini mena mi bolimika o de be nyina balmo fe ni mawo ma ni video ni be se kala se mo ma ibala so ma ni be se ka partager iba partager sabula ka dakam bi mi me ka kenyare na ni bozola a nyini na nyare la ka fe an fa na bana corona ndogo u kanga taka mairie de occuper bi munu dembe ta kolso na munu dente ta lawo parce que belani tourido ni iba soro kolso rebe munu taka jugunu ni mo de aklima ye ko filmer parce que nous bora nyare la ni bozola kolso la apta se bagaraje kolso ma abe bola apta 15 ambugu abito la be arrêté abina men nekro kolso la apta misra kolso la na soro lu yere tama jugunu bozola tay folo donc ça veut dire que ni fin mo ko kele soro sigidala angana sigi ka fokabe bozola doro ne concerné donc commune de ber kanga wulina commune de ber kanga wulini ko ina ni yaye ko be wulila kata bozola o kolso kama bozola merila ka meri fay ko dakono ni al mérite de rosoro donc obe anga pouvoir alerter o ba donc ko be sena parce que souvent obe ndo were ke iba soro alu ka nyamo were ta kalama mali ko be tento de ko te se usero la fois ka ke wulika jodi wulika jobe korote anga tasma do yoro law wulika jobe korote anga yoro jeni wulika yoro jobe korote anga ta few kari mumina se o yoro nunuma parce que ni mo anga droit de marcher anga droit de ka anga nisongo ya ira na wula ka taka mairie la ka taka mairie occupé donc ka ira ka fo mime ka ke ama be ama anga waru be taka yoro mo anga droit de o mais ni famo go kubina am bagabaga de ka fo kubina ni sorosuye ubina ni polisuye ubina ni gendarme ye kana gazi tiana ka kala ka am gushi ni matraki ni fo o de bina ni tieni parce que yoro la anyini ni fene fe e qui défend ibi défend to di i fene bi défend to ibi défend to la o de bina ni fekaru ye o de bina ni yoro jenu o de bina ni tieni sinon nous nana bonya ni karama kono an démocratie mununa franci avec yoro be occupé no ale mo ko saba mo nani beta baraka yoro occupé amase jamako erama wa atu be nyana bo mais on ta ko fo ou ka mo c'est-à-dire wajibiya de répression fanga quoi ka wajibi ra mo la ka fo on état fanga yi fanga ba on est sakola donc nan ko mi avec ete o ya jalini donc malion ni vidéo kelen ko fe an ga kli jagabo an yɛrɛ ka comportement an ga tagabolo an ga député sigi na an ga merci la o la merci wakati la nga vidéo korobe a bɛ se ka segu kan k'u lajɛ nya fo yana na bu merta aya ke mere min wolola autique kono min wolola ko quartier kono mi abe min fa don aba badon abu ka du don no ma ko nyumanke aba ka du kumashulu aba fa kumashulu aba ka dembaya kumashulu mais na utara mo ta kana ko parce que ko parti nana no yi iba soro bora burusi kono kana burusi kono mo o ma doga te bora burusi kono kana o te bamako don atero wala don abina fo ni on fene do bora duguba kono kataka burusi la burusi kono mo fene ka on fene ta kan ku ka meri o fenkelen o sirakelen ni du parce que an mogo tout la an tout don an nana sanga ni tono de kama donc an be here soro to an bo de ka mogo te dugu kono mogo ka here la donc nous fene bora burusi kono kana o kelen ni du bina duguba kono pour que ka fin de soro donc pourquoi beti yere ka dugu denta akara mayina yo akara markala yo akara segu yo segu ka de markala ka de mayina ka de niyo yere ta ko bla meri kono no ye meri wardu o ya faso kumashulu ya baso kumashulu o jamana yere c'est-à-dire aka dugu yere kumashulu mais ni tara mɔgɔ wɛrɛ ta min t'a ka dugu dɔn a tɛ foyi dɔn dugu kɔnɔ ko parti danba yɛrɛ n ko parti ko ye nkalon ye wallahi parti ko ye nkalon ye a bɛɛ ye sanga ni tɔnɔ mais don n'a nataw la an da bɛna se o ma pour que vidéo kana janya kosɛbɛ donc maliyɛnw o kelen don an y'a daminɛ a tɛna dabila an ka dalala duwawu an b'o kɛ yarabi fɛn o fɛn bɛ faso jɔ tiɲɛ kan ala k'o dɛmɛ min ta ye nafigiya ye min ta ye janfa ye min ta ye faso nafolo burujali ye ka faso i faso ci kana wali faso jɔ u bɛ mali nafolo suɲɛ kana so san États-Unis ka taa san Canada la ka taa san France la ka taa san yɔrɔ wɛrɛ minnu b'an ka faso nafolo kan yarabi ala ka a bɛɛ kɛ fu ye ala ka nafolo in ala k'a ban jigilatigɛ yɛrɛ gamu kɔnɔ dɔ la dɔrɔn a kana sɔrɔ tubabu y'a so ninnu minɛ o la ko parce que ko wari suɲɛlen don aw ka pɛrida la fu yarabi an y'o ɲini ala fɛ parce que ni se tɛ anw ye bi k'a minɛ aw la jagoya la k'aw kɛlɛ k'a minɛ aw la n'a bɛ k'a ta ko parce que ko se de b'aw ye se bɛ ala de ye
donc ala ka nafolo nunu barka ban aw bolo ala k'an sɔn ɲɛmɔgɔ ɲuman na yɛlɛma ko bɛ minnu kɔnɔ tiɲɛ kan ala k'u sɔn hakili ɲuman na ala k'u sɔn miiriya ɲuman na u ka se ka yɛlɛma pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na maliyɛnw a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an n'aw balimakɛ don Danbele depuis Paris.